La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, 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 Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Sheikhna Hamalla ya alaka jonge nyumanye. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Sheikhna Hamalla ya alaka jonge nyumanye. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Sheikhna Hamalla ya alaka jonge nyumanye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أمبل ما نيت الله رتوي كفاهم أمبكما سورة الإخلاص كا أربع سوت منين أنغنيا دمنا إن شاء الله سينا أربع سينا أمبافيك كما وديك سورة الإخلاص number of form qul huwallahu sura ode bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ale suran de suran jante abe qur'an suran suruma nga afoko kele obi bien qur'an tlanji sabana dem afoko saba obi bien qur'ana jiginima tobala otoin okabon kusbe bismillah azam no ya allah tabaraka wa taala ka dugulen toy okama soran ni bonya kakan ko mina fa qur'ana bela jelen ni bonya kakan chumi ni soran kala be barka du ka kola madama ni bi ka jidi sora in kalanye do bi fare ka barka ka foka sika so dungema foka se isgi goma don gelaw ko akalango kele o be barka do yerela akalango fla o be barka do isgi goma ika so mola akalango saba ko bo barka do dugula mola ni mami nye akala ka chaya setan kelem setan filawla ko alabe etasi jo iye arjana konama soran ni mami ya kala sin keme ko alabe junubu ya fa kabima ni mami ya kala madama ni bi ka kala jidi dobi fare ka daraja ka dobi fare ka surunya ka katalama dusukun bi noro ni soranyi hakilu bi dale ni soranyi fandanya bi gen kabo mo na sinyoma ni soranyi bana ya bi sama ni soranyi bana jugu bi nyoni ni soranyi balawu bi nyoni kabo mo ma ni soranyi ala be junubu ya fa ka baga joma ni soranyi ka toso ko soranyi kala fajiri sallenko ikado ko ibi shetane lamal ya odona alaka dangal ibi shetane ka soin limane martaba korta limbi sorain kono ni mama yi janto ala ki janto akorola ibike alaka mo surun do ni mami sorain kala alabe fulel katima naka hinenye ibe do jabi soro ni soro inkalani mako bakele minya iye ni soro inkalani soro mo kanga ijanto ala mami ni iba fika korte chinka bima mo nuyu ibon kortela ni janto soro inkalanna korte intisika foi kila
soran ni sigara ka fo ku ye femi walma ye fendun min dikku ikono be soran kala jila ka mi ni alaka nyi o fenti toro ni sigara ka fo ko ku ye dabali ki kono e ka soran kala jila ka mi e ka do ko dabali ete fo kila Kulawuzu fila sora ni olu bɛ kalan ni ɲɔgɔn ye tanga ɲini kama ani furakɛli kama sora ni maa min domina kan ka taa kan segin i ka dɔn k'a fɔ ko mako min b'i la mako bɛ ɲɛ hali ni bɛ ti ka ci la ni ye sora in kalan ni ala ka diɲɛ ye mako bɛ ɲɛ kulowalaw sɔrɔ fasanwuntɛ minnu b'a ye an y'olu bakurunba fɔ nin fɔcogo in na yalasa mɔgɔw n'a dɔn k'a fɔ ko ni maa min b'a kalan so o so se 100 walima min ka ca n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ ko makoɲɛ bɛ o tigi ye hɛrɛ b'o tigi ye fasanwuntɛ b'o tigi ye ala ka bonya b'o tigila mɔgɔ ye sahaba min tun bɛ sɔrɔ in kalan a ka seliw bɛɛ la ala kɛra sariyara o ye ni arijɛnɛ dɔn ye ani a sariyara ye ko a ka surun ala ma ko ala y'a kanu komi n'a fɔ a ye ala ka mahamudu kanu cogo min sɔrɔ in bɛ kalan ni ladamu ye a bɛ kalan ni bonya ye an bɛ mɔgɔ ladɔnniya la k'a fɔ ko sɔrɔ in nana na cogo min ka kalan o kalan cogo la o de ye a kalan cogo bɛɛ la ɲuman ye kana fɛn foyi don a kɔnɔ kana ɲagami ni foyi ye et puis i kana kuranna turu a kan kan dabali fanga mana bonya cogo cogo ala y'a fɔ cogo min ani ala y'a fɔ cogo min sugandi a ye i ka makoɲɛ ni i ka dususuma o b'o de la kana fɔ k'i b'a turu a kan kan walima k'i b'a yɛlɛma kunjugu kan walima k'a fɔ k'i b'a kɛ kɛcogo dɔ la min ni a tɛ segin ka turu ni bonya ye ka turu a ma an k'an cogo dɔn kuranna n'an bɛ mako ɲini n'a ye an k'a kɛ ni ladamu ye an k'a kɛ ni bonya ye an kana fɔ ko an b'a yɛlɛma ka bɔ ala y'a fɔ cogo min n'an y'o kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o ye ladamu tiɲɛni de ye bon a dɔw yɛrɛ bɛ na ni mankutu ye mankutu min n'a man ɲi suratul ikhlas dɔnnikɛlaw ye kuma caman fɔ a la hadisa sahalenw nana a kalannen na siɲɛ 11 na ka kalan siɲɛ 11 ni siɲɛ 12 na ka taa kan segin hadisa sahalenw nana n'o ye makoɲɛ sira kan gɛrɛsɛgɛ sira kan sutura sira kan diɲɛ lahara la ma suratul ikhlas ka to k'a kalan i k'a dɔn k'a fɔ a ka fisa mɔgɔ ma kosɛbɛ kisi fan fɛ tanga fan fɛ si ni kɛnɛya fan fɛ ala deli fan fɛ n'i ye suratul ikhlas kalan i ka duwawu la siɲɛ 3 i k'a dɔn k'a fɔ ko o duwawu in a bɛ jaabi nka duwawu ladamu n'i bɛ a kɛ i bɛ fɔlɔ ni min ye o de ye i ka sali alakira kan sallallahu alaihi wasallam i ka duwawu daminɛ la mɔgɔ n'i bɛ duwawu o duwawu kɛ a duwawu ɲɛbila o bɛ kɛ ni kira kan sali ye ni sali alakira kan o kɔnɔ i bɛ kuranɛ in kalan ni duwawu ŋaniya ye ni ala deli ŋaniya ye ni baraji ɲini ŋaniya ye ni fasanwutiya ŋaniya ye sura in n'i y'a kalan i ka su ye a baraji bɛ se a ma i b'a kalan ni duwawu ŋaniya ye ni baraji ɲini ŋaniya ye ka ŋaniya su ye i k'a dɔn ko a baraji bɛ se a ma dɔnnikɛlaw u ye sura in kalan cogo fɔ fɔcogo caman na minnu bɛ bɛn o fɔcogo ninnu hali n'a y'a sɔrɔ hadise tɛ olu dɔw la parce que hadise bɛ min na n y'o ɲɛfɔ aw ye ma dɔw bɛ yen nɔ hadise damata t'u la ma mana kɛ cogo cogo fɛnw don ala ko ko fɔ ɔl khayra a ɲuman kɛ ma ɲuman dan t'a la quoi mɔgɔ bɛ se ka dan dɔ fɛn na tuma dɔ la
femini dantala yala sa ina se ka dumaka patada madde yefende tuma do rabi salia tuma do fari funika boni hakiruta ahabbu al-a'mali ila Allah adwamu barawla kanu ilayka Allah tabaraka wa ta'ala ma o bara min dibi dumaka mo bi dume bara min ka o de kadi alay o de kosono e ka jatirota ka dume o ka dongo do ko ke o de kadi alay o koson ambal make mi yin galike ko ala bito so ko kala so sin keme amba fuko aka bara ngani aka continue nay nala sona aba nafasuru aba barakasuru sorai hali ni musomi be sorai ngala degundo bi ka den soro lila ni ba fe ka den soro ibe sorai ngala bi den soro nay ni ba fere mana den soro li ka jodoni da tuma do lodda robina adama dena nga yana nganda do yorola mo kana den ko jo kada ka ko o baloko walma o chaya walma nono ka o tebe sharela nga abisika ke frakeli sirade ka banado bila istora ka konota ibe digun soro kilama min fili ala no yala to banye ko as-samadu don gela bo o takan sagi no muso min ta fika konota o takan sagni kala dili ni konota baliyaye bo o ta sora ngonna do yerbe sora mbela jelen kala nan on ngane o fana la nyin do yew o fana la nyin do ye komi na foni ma min ba fi ka dembar kalen soro o fana be keni en sora kele bari sora in koroyde ko tomi ni inyin ngara ko yele ka batu finyi mune de shiye parce que jobatulan nu be faraw batu be mana nego batu be jiru batu be fen shido malo fen kunta ubu batu jobatulaw alaw jarabi ni fen batuluye chenre lawlu yere bado ko setoye bado ko setaye mais alaw jarabi no batuluye be fen batu minti alaye wa obe o minun batu bu to do be feminin do bu don donc ni kira ko ala batu ye ala kira ni nga ko aka ala dame fuye ala min fu mun de shi ala ajrula ko Allahu ahad ko ala kelende aw bi ka fem miri ala titenno ande foy bolenti ay re ma wangutu foni soran ko nana donc ko ba fuko ala ka dame be ni soran ko nana ko Allahu samad Allahu ni samadu wa rabbukana wode lañini fin ade kerengeren fin tomadola anga kana ko ba fuko ko kamana gwan masa yemi ni kamana gwana ibi nyesi masa kelen pemima ay fode mako Allah o facharin ni ma min be arabu ka lugha korodon ni be lugha ko kalama iba do ko ni facharin fana gala ni be lugha nungonna manaka ala ka samadu ka facharni kama na gwa masaye filite wa fachari konnana ni bedi sara komina ni kama na gwana itaro iba ke chomi ibe masa kele min gere ifo de mako as-samad alede masai foi ma faraka bala alere ma faraka ba foila mana aka don ko ala ni foi tikile na fora ko Allah nur samawati wal ma na fora ko ala kiraye ala ka noro wal ma na fora ko adama do dara kamini ala noro aka don ga fo ulu en noro dan feunde ne ala ka noro tikile noro mi de mi ka to ala jatima ono tikile foi mabola ala kira ga noro mabola la sangolo noro mi foro alate da ala ka dan fendo ay adama da ni minyi alate ala ka dan fendo
malaika siri dusukuna ko ala ni foyi ti kelen foyi ma fara ka bɔ ala la la mele di koro de foyi ma fara ka bɔ ala jatira wala yɛrɛ fana ma fara ka bɔ foyi la wa foyi ti ala bɔ ɲɔgɔn ye ani foyi bolen ti i bɛ fɛn fɛn miiri e hakili bɛ fɛn fɛn ye o bɛɛ ye dan fɛn de n'i bɛ suratul ikhlasi kalan a kalan o kalan i bɛ nin kɔrɔ de miiri a nɔfɛ bari kalan filɛ nin ye pour a k'i nafa ne y'a kɔrɔ dɔn i bɛ kɔrɔ in miiri a nɔfɛ kalan in nɔfɛ a bɛ kɛ sababu ye kalan bɛ don i la kosɛbɛ a bɛ don i joli la ka ɲagami joli la donc i bɛ sɔrɔ ka nɔɔrɔ sɔrɔ n'a fɔra ko ka sɔrɔw kalan walima ka ala tɔgɔw kalan dɔw b'a daminɛ yɔrɔ min u bɛ sin ka jate dɔ de ta mais u ka laɲini ye o jate ka ban joona o fana bɛ kɛ sababu ye ka maa caman lupe a ka laɲini na bari ala tɔgɔ filɛ nin ye i bɛ min fɔ o ka fɔ ka ɲɛ ala mako b'o de la o ka fɔ ni yakhalasili ye k'a fɔ n ye wurudi caman kɛ o tɛ o i bɛ dɔɔni min kɛ a ka kɛ ka ɲɛ a ka kɛ ni yakhalasili ye o de kosɔn ala ko mukhlisina lahu dina o kɔrɔ de ye k'i kɔnɔ jɛya ala ye batu kɔnɔna na i k'i kɔnɔ jɛya ala ye k'i ɲɛsin ala ma delili kɔnɔna na maa caman bɛ yen nɔ i b'a ye u bɛ wurudi caman kɛ mais a fatihu sɔrɔli bɛ gɛlɛya o ma mais mun de b'o kɛ e nenkun de lembe tɔgɔ in na i b'a ta ka segin nka i dusukun tɛ ka fɔ ala dun mako bɛ dusukun de la i b'a ye tuma dɔ la dɔw bɛ baro la u bɛ to baro in kɔnɔna na baro tan ni fila fili la mais bolo bɛ yɛlɛma ni kɔlɔsi dusukun gɛlɛn de bɛ la nenkun gɛlɛn de bɛ da la i bɛ baro la kɔlɔsi dun bɛ ka taa mun de bɛ ka fɔ wa o gɛlɛyaw bɛ wurudikɛlaw kan parce que wurudi filɛ ni delila la cogo dɔ la tuma dɔ la bon a bɛ kɛ nenkun bɛ boli n'a ye ten k'a sɔrɔ dusukun t'a nɔfɛ n ye wurudi caman kɛ o tɛ dɛ n ye wurudi min kɛ hakili tun b'a fɛ laɲini o de ye ala ka o nɔgɔya ma o kumana suratul ikhlasi in kalanni a ka ɲi a nafa ka bɔ a barikalen don zikiru min dɔn vraiment alakira sariya a ye k'a fɔ a bɛ ala ka kanu di mɔgɔ ma ala bɛ k'i fɛ ala kɛr'i fɛ kaba ko bɛ ɲana nka a tɛ sɔrɔ fiyewu fo a ka sɔrɔ i basigilen don i dusukun b'a nɔfɛ suratul ikhlasi in kalanni ka caya nafa kɛrɛnkɛrɛnnen min fana b'a ye pour ko sɔrɔ i k'i jija n'i b'a kalan waati min a ka sɔrɔ i senayalen don i ka saliji ta bon a ka sɔrɔ i bɛna kɛ yɔrɔ min fana mankan man ca yen kojugu a bɛ jija nin bɛɛ lajɛlen na de ka sɔrɔ k'a fɔ ka taa kan segin suratul ikhlas jati kɛrɛnkɛrɛnnen t'a la i sera ka kɛ siɲɛ 100 i sera ka kɛ siɲɛ 1000 na en tout cas kɔni fɛn min don a ka ɲi i mana a kalan jidi i bɛ jidi makoɲɛ de ye i bɛ jidi surunya de ye ka taa ala ma bi an kɔni b'a fɛ ka walanda suruni min d'aw ma yalasa hakili na to a la o de ye qul huwallahu sura ye bɛ k'i hakili to a la i ka to so ka kalan diɲɛma ko ani laharama ko a ka ca ala fɛ n'i y'a kalan ala yɛrɛ jati kanu kama ala yɛrɛ bɛ jɔ ni mako ninnu bɛɛ lajɛlen ye o tɛmɛnen ko an bɛ waati min na banamisɛnw ka ca salamun qawlan min rabbir rahimin salamun qawlan min rabbir rahimin a ka hakili to o siɲɛ 28 na bɛɛ k'i hakili to a siɲɛ 28 na don o don sɔgɔma o sɔgɔma n'i wulila siɲɛ 28 wula o wula siɲɛ 28 a ka ca ala fɛ n'i b'o fana kan balawu gɛrɛgɛrɛ ninnu dɔw bɛ yen nɔ yan ka jamana in kɔnɔ o y'u dama kasi k'a fɔ ko a kumana binganikɛlaw u bɛ ka gɛrɛ u la dɔw ko donso kelen minnu bɛ yen kuma fɔ la an b'a fɔ ye ko salamu qawlan min rabbir rahim ko hakili to o la don o don bɛ ka siɲɛ 28 kɛ ni ala ka diɲɛ mantoro tɛ se a ka dugu ma aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum suna gerse kɛra nin de ni ala sɔnna ma araba sunna ta in an bɛ walanda kura di an ko fama na ka walanda kura di mais
Lucas Sensei don inshallah alaka na bisa wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah Allah Allah